أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أمي جكا على تنوكا على بركدا أمي سلي على كركا صلى الله عليه وآله وسلم أنا سمغو أني مومد سوناكا تغوكو نيندين اندمنيلا أمبا جنالا في ربي علىكا أمبلا جليني أوجمكولو سنومين كونو ambe ala foka barkada ala min sona ka bi suntige herela suntige tola sisa anyi do munu ke amba nyina ala fe ala ka do nunu mine anyi ka nyina ala fe anga jamana ala ka basigi jamana dingo ala ka bendu ni nyonche mal islamu ala ka udon da kelen fe ku boda kelen fe ku hakilna ubela jelen ke kelenye ci babu ne ko son salli ala muhammadin wa alihi aw bismillah akwa kene kono hadisul iftar bi anga kene kono blasrali kamimbe anga je anga nyema dawfe tanun ti se ka foka sa dana ati se ka foka se ka bampiu masami ya onga islame alhamdulillah rabbil alamin ni alayka islame alayka kishidi ni alayka islame alay je here bede dima ba islame da courage assalam kishi iki renya kishi iki da kishi iki nun kishi iki tuskun kishi iki farkulu kishi ali fini mimbi ibulu hakebe islameni anabeche kika ni bela jelen kishi iki sigi nyogon kishi iki aramade nyogon kishi oruko so ni alay maminga islamé doron foiti yefika fo alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin islamé ay fem bele bele dole di amma no de ye ka hine nyogona ka nyogon deme anga hine nyogona nga nyogon deme ni bela jelen islamé de ko fo sino ne ko kanje alhamdulillah rabbil alamin o yini farkulu ka hakede yo nye duminike o yini farkulu ka hakede yo nye nyere furake o yini farkulu ka hakede yo me ka ma wara fene de kuniye kata hereke aye islamiya yo fene nyini ife kasoro bisantigi tiko bede tigitiko est-ce que osaz ne ka singate kama sisa no kata marfata ka deto no ko jaku yake kata ni nyuma yange karsa abebe alaka dinela wa o d'accord ningi mango karsa ta nyuma yange karsa ni tarake abebe alaka dinela wa tebe ama ibe baraji soro la te baraji soro la ima islamé on la debuka ke fem bele de ka o de ye jumenye fale re alaka rake de kanto amma alaka renga sallallahu alaihi wa sallam ako wallahu fi auni al-abd ma dama al-abd fi auni akhihi ali Allahu ta'ala be ka jon deme madama jome ka adama de nyogon fene deme wala amani ni islamé fe surtout mali kono bi ayna nga nyogon deme fi sabilillah islamé ay retenya ambul abada fugata soro an kungo kelendo kelenyi amba ni ala fe ya rabbi alaka an hakilnawni an kungo bela jelenke kelenye ambe kramo foka wali mando akani blasira likanna wala mbalmaw bi jamana mogo be mina anga je ka faraka nyogon ka ke kelenye anga na farafara bi jamana mogo be nyogon demena anga nyogon deme amago bola bi amfleni wati min korna na geleya bala nga amfleni wati do kono wati do be ki sense kana no e saliye ambaro jamana ngono saliye anga fembay sali dunale sira amusakatante anga haklito dese bagatowla anga haklito muso munu nu ulu chew fatura no ye filie muso filie abato anga haklito lula anga haklito demseni munu be ni yatima dewndi do nu fautayana nu bautayana motu bolo mi be fini usawye motu bolo mi be seku la ni sondia odoni anga haklito ula anafaka bonko sobede anga nanyina uko o ye fenye islamé bela jelen setigi kana kay haklito mina mimba to salimi be fo anga seka ake nyogon fe ni sondia kelena hakilina kelena o de nafaka bo ambela jelema wa anga nanyina de zakatul fitri avec a sense kase zakatul fitri avec a sense kase ma wo manase biye wajibu de kan anga zakatul fitri bo mune ko son sun konnana anye fili misenu nunu ke anga naka ko munu ke ni uma dafa zakatul fitri be do ani unu nyonche zakatul fitri fana anga bo yani anga ta sal kenela doni kala do ko abiseka bo yani salit le saba do yere ko ka abiseka bo yani tlefla amana ke chugo aka bo kata di adiorola tumodo lamba zakatul fitri abeta kata la sago misru konnana fo sal don tlegan fe la nyini to yede
fɛn min kana ka kɛ dɔ ka daraka tila fana ye n'o taara bila misiri kɔnɔ fo sali fana selilen aw yɛrɛ kun k'a lajɛ dɛ o la ka taa di a diyɔrɔ la jamana in kɔnɔ bɛɛ bɛ maa deselenw baara dɔn i ka sigida la se tɛ mun ye i b'a dɔn o la i ka kɔn ka malo suma walima i ka kɔn ka ɲɔ suma i ka taa ka t'i ka zakatul fitiri di an b'a ɲini ala fɛ n'an y'a di ala k'a minɛ an ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ a se yidi sheru suma maran haidara su ni tile ale min wulilen don ka jɔ wasa nin n'a ɲɔgɔnna baaraw u bɛ se ka walakata cogo mun na faamuyaw bɛ se ka na cogo mun na an b'a ɲini ala fɛ yarabi sija ni kɛnɛya ala ka a di a ma wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu